Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye juma ye août kalo tile fɔlɔ san 2025 aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu daw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ninnu kan ni nacarilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2025 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 22 ka sanga ni miniti 30 yɛrɛ kɔni ko Somapel ni o ye société malienne des piles yɛrɛ kɔni olu ka da yɛrɛ kɔni na poto min yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ ko o câble dɔ yɛrɛ kɔni binna min kun ye câble haute tension yɛrɛ kɔni o binnin ji la o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa saba bɔnɛ ani na ale ni ka maa caman yɛrɛ kɔni jogin ni yɔrɔ kofɔlen in na. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2025 Kayi gouverneur ale kɔni bɛ communiqué kɛ ko couvre-feu kun bɛ Kayi région kɔnɔna na ni o couvre-feu yɛrɛ kɔni daminɛna juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ni a kun cɛra juillet kalo tile 30 tɛmɛnen yɛrɛ kɔni ko dɔ bɛna faga couvre-feu yɛrɛ kɔni kuntagala kan ka d'a kan halisa an bɛ wagati min na fɔ ko bi lakana o kɔni ma sabati Kayi région kɔnɔna na ko couvre-feu kura yɛrɛ kɔni nana daminɛ bi août kalo tile fɔlɔ in na a kun bɛ cɛ août kalo tile 30 nata in na ko wa hali ni o ye date kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ lakana ma sabati Kayi région kɔnɔna na ko dɔ bɛ fara couvre-feu in kuntagala kan halisa. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2025 Foriba bolimafɛn dɔ ni ale kun bɛ ka bɔ Gawo région kɔnɔna na ko maa bolimafɛntigiw yɛrɛ kɔni taara sirada ni Foriba bolimafɛn yɛrɛ kɔni ye ni ka kɔnɔmɔgɔw bololafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ o la n'o ni a village fanfɛla la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Gabere commune de kɔnɔna na ni ani Asango mara yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre 40 yɛrɛ kɔni kan la. Initiative mondiale contre la criminalité transactionnelle maaw yɛrɛ kɔni ye rapport dɔ yɛrɛ kɔni cari rapport min kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko banbatiwale maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ u ka walejuguw kɛ Sahel région ale ni Afrique de l'Ouest yɛrɛ kɔni na ko banbatiwale maa ninnu yɛrɛ kɔni u bɛ wari minnu yɛrɛ kɔni ta ni k'u ka walejugu ninnu financer ko caman yɛrɛ kɔni bɛ bɔ u bɛ bagan minnu suɲɛ population yɛrɛ kɔni kunna ni ka taa o yɛrɛ kɔni feere ko wari in bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ o yɔrɔ in de la. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2025 Niger ka kunnafoni sira dɔ ale kɔni laseli kɛ ko tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 28 san 2025 ko banbatiwale maaw kun taara binkani wale kɛ Namaro localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko u ka o binkani wale yɛrɛ de kɔni senfɛ Niger ka fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni wulila ni ka kɛlɛ tɛmɛ u ni banbatiwale maa ninnu ɲɔgɔn cɛ la ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni banbatiwale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛna o ni na Niger ka fintigilakaw fɛ. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2025 Burkina Faso ka kɛnɛyako minisiri ale kɔni bɛ point de presse dɔ kɛ Burkina jamana kɔnɔna na point de presse min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Burkina Faso ka kɛnɛyako maaw yɛrɛ kɔni olu ye greffe de rein dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min kɛra sebaya ye u bolo yɛrɛ kɔni ko Burkina Faso ka histoire bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kun y'a siɲɛ fɔlɔ de u ka jamana furakɛlikɛlaw yɛrɛ kɔni ka se ka greffe de rein dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min kɔnɔna na u sera ka baara kɛ kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Ko kasara jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra an ka Bamako zone industrielle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kasara min yɛrɛ kɔni dabɔra kuranɛ nɔ la ko a kasara kofɔlen ale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa saba de bɔnɛ ani na ale ni ka maa caman yɛrɛ kɔni jogin togo jugu la. Source locale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko araba tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2025 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 22 ka sanga ni miniti 30 yɛrɛ kɔni ko société malienne des piles ni o ye Somapel yɛrɛ kɔni o maaw ka da la poto dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ poto min ka fil dɔ tigɛra ni fili in kun ye haute tension de fili kofɔlen ale yɛrɛ kɔni tigɛra ne ka bi ji de la ko kɔni kelen kuran kun bɛ yɔrɔ kofɔlen in na ka d'a kan kuran kun tigɛlen tɛ yen nɔ wa kabili in kun ye haute tension de ye ko kabili kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka kojuguba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni o de ye ka maa saba bɔnɛ ani na ko moto taxi dɔ ale ni a ka cliente ni o kun ye muso yɛrɛ de kɔni olu kun bɛ ka boli kabili in yɛrɛ kɔni bin yɔrɔ kɛrɛfɛla la
ko kuran kɔni olu minɛ ni ka olu bɔnɛ u ni na o yɔrɔnin bɛɛ la ko mototigi fɛnɛ wɛrɛ tɛmɛna yen nɔ ale ka moto kun ye moto jakarta de ye ko kuran ye ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ ni ka ale ci o yɔrɔ bɛɛ la fo k'a ma ko fɔlen jeni ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛna ani na o yɔrɔ bɛɛ la ko bolimafɛn sen filatigi wɛrɛw yɛrɛ kɔni tɛmɛna yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko nka ala barika la olu kɔni ma bɔnɛ u ni na nka o ma ninnu joginna jogintogo jugu yɛrɛ kɔni na ko kɔni ɲɛnɛma bɔra nin ko in na ko nka u ka situation ko la ala in yɛrɛ kɔni bɛ jɔrɔna ko bɔ ka da ka kuran y'u fɛnɛ sɔrɔ kosɛbɛ kabini bɔ kɛra kalama k'a fɔ ko o tension yɛrɛ de kɔni binna ji la k'o bɛ yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na Kɛnzanbugu commissariat ma wele kan kɛra ni ka ɲɛsin olu ma o yɔrɔ bɛɛ la kabini wele kan kɛra ni ka ɲɛsin Kɛnzanbugu commissariat ma olu ka polisiw yɛrɛ kɔni y'u senfa joona ni ka taa yɔrɔ in na walasa ka se ka yɔrɔ in lakori cogo min lakana bɛ se ka sabati ale ni min ye sapeur pompier ye u ye o maaw fɛnɛ wele teliya la sapeur pompier maa ninnu fɛnɛ wele olu kɔni u teliya ni ka na maa minnu kun bɔnɛna u ni na n'olu kun su dalen don yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna sapeur pompier ma u y'olu ta teliya la ale ni maa minnu fɛnɛ kun joginnen u y'u bɛɛ lajɛlen ta ni ka taa ni u ye Gabriel Touré dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna énergie du Mali ma ni o ye EDMSA kabini olu fɛnɛ bɔra ko in yɛrɛ kɔni kalama olu ye courant tigɛ yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna walasa an ka lakana tigilamaw olu ka se ka na yɔrɔ in lakana sabati ale ni su minnu yɛrɛ kɔni kun dalen bɛ fo ka taa se maa joginniw ma ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta ka taa ni u ye furakɛlikɛyɔrɔw la ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka dɔn ni ɲɔgɔnna ko sugu yɛrɛ kɔni sera ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na cogo min ka da kan min ye zone industrielle ale lakodɔnnen don ko yɔrɔ don min lakana sabatilen don kosɛbɛ ko nka nin wale jugu min yɛrɛ kɔni kɛra nin yɔrɔ kofɔlen na araba tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2025 sufɛla yɛrɛ kɔni na o kɛra sababu ye ni ka nin yɔrɔ sigibaa maa ninnu siran kosɛbɛ yɛrɛ kɔni an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min nana kɛ sababu ye ne ka câble haute tension yɛrɛ kɔni tigɛ ne ka ale bin ji la olu yɛrɛ kɔni kun ma dɔn fɔlɔ nka sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na maa minnu fatura nin ko in na an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ olu ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye maa minnu fɛnɛ joginna nin ko in fɛnɛ sababuya la an bɛ dugawu kɛ olu fɛnɛ k'Ala ka nɔgɔya yɛrɛ kɔni kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Kayi région ye Kalisa ale yɛrɛ kɔni bɛ to couvre-feu ko yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna na ka da kan ko min ye nin région kofɔlen ye ko lakana ma sabati yen kosɛbɛ ka sanga ni lakanabaliya yɛrɛ kɔni carili ye Kayi région kɔnɔna na ale ni juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 attaque min kɛra nin région kofɔlen kɔnɔna na ka sanga ni o ko ninnu ye min ye Kayi gouverneur ye ni o ye général de brigade Musa Sumare yɛrɛ kɔni ale kun ye couvre-feu kɛ Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka an ka Mali finitigilakaw dɛmɛ u ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabatili baaraw la Kayi région kɔnɔna la araba tɛmɛnen de juillet kalo tile 30 san 2025 Kayi gouverneur ale bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko couvre-feu min kun sigira Kayi région kɔnɔna na juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 n'o couvre-feu in yɛrɛ kɔni kun bɛ ban ni araba don in na juillet kalo tile 30 san 2025 ko Kayi gouverneur kɔni ye décision ta ni ka dɔ fara couvre-feu in yɛrɛ kɔni kuntagala kan ni couvre-feu kofɔlen k'a daminɛna bi août kalo tile fɔlɔ in na san 2025 k'a kun bɛ cɛ août kalo tile 30 nata in na san 2025 hakilina jiginna wagati tɛmɛnenw na attaquew yɛrɛ kɔni cayara an ka jamana région dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye Kayi gouverneur ale kun ye décision ta ni ka couvre-feu kɛ nin région kofɔlen na o couvre-feu in daminɛna juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 ale kun cɛra juillet kalo tile 30 tɛmɛnen san 2025 o couvre-feu in kun b'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 na ni ka kuncɛ sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 de la ko nka couvre-feu kura min yɛrɛ kɔni sigilen filɛ nin ye dɔ bɛna na bɔ ale heure kuntagala yɛrɛ kɔni na ka da kan ni couvre-feu min bɛna daminɛ août kalo tile fɔlɔ in na n'a kun bɛ cɛ août kalo tile 30 nata in na ko couvre-feu in yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ 0 heure la ni ka a kuncɛ sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 de la Kayi gouverneur ka kɔrɔfɔ la ko wa ni couvre-feu min yɛrɛ kɔni kun bɛna na cɛ août kalo tile 30 nata in yɛrɛ kɔni na ko n'o wagati yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ halisa lakana o kɔni ma se ka sabati nin région kofɔlen kɔnɔna na ko dɔ bɛ fara couvre-feu in yɛrɛ kɔni kuntagala kan wa a b'a yira k'a fɔ ko décision in ta kun de ye walasa ka se ka an ka Mali force de défense et de sécurité ka olu dɛmɛ jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na ni jamana kɔnɔdenw ka yaala dɔgɔyali ye kosɛbɛ sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ région kofɔlen kɔnɔna na hakilina jiginna juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 Bamaciwale ma olu taara attaque kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔni ma ni o
localité dɔw ye Kayi, Sandare, Nioro du Sahel, Goki, Diboli, Niono, Molodo. O attaque minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale kɛra sababu ye ni ka siran don o yɔrɔ sigiba maa yɛrɛ kɔni dusukun na. O wale yɛrɛ de kɔnɔna na kɛ sababu ye ni Kayi gouverneur ale kɔni décision ta ni ka couvre-feu yɛrɛ kɔni sigi a ka région kɔnɔna na. Yɔrɔ in na an bɛ aw la kunnafoniya ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni kun bɛ Kayi région kɔnɔna na k'alisa couvre-feu ale kɔni bɛ continuer ko nka dɔ bɛ bɔ couvre-feu heure kuntagala yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan couvre-feu tɛmɛnen ale kun bɛ daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 la ni ka ban sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 la nka ni couvre-feu kura yɛrɛ kɔni ale bɛ daminɛ 0 heure wagati ni ka a kuncɛ sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 yɛrɛ kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2025 ko maa maramafɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ moto kan olu ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin bisi ale ni mini bisi dɔw yɛrɛ kɔnɔna ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Gawo région de kɔnɔna na. Sosulokaliw ka kɔrɔfɔ la ko maa maramafɛntigi ninnu minnu kun bɛ moto yɛrɛ kɔni kan u ye bisi ni mini bisi yɛrɛ kɔni lajɔ n'o ni a village yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ tali kɛ Gabero commune na ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ni a sɔnko tɛ tɛmɛ kilomètre 40 yɛrɛ kɔni kan ko maa maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni kelen ni ka bisi ni mini bisi yɛrɛ kɔni lajɔ u donna bisi kofɔlen 2 ninnu kɔnɔna na ni ka o kɔnɔmaw bololafɛn nafamaw bɛɛ lajɛlen minɛ u la o sosulokali kelen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nka alhamdulilayi maa si yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na ni maa maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni fɛ ko nka u ye maa ninnu bololafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ u la ni ka taa ni u ye ko kari tɛmɛnen fɛnɛ juillet kalo tile 27 san 2025 ko binkani wale kɛra ni ka ɲɛsin bisi wɛrɛ yɛrɛ kɔni ma bisi min kun bɛ ka bɔ Ayeru mara kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Niger jamana de kɔnɔna na ko maa maramafɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn olu de fɛnɛ bisi kofɔlen lajɔ Karu village fanfɛla la ni ka bisi yɛrɛ kɔni kɔnɔmaw yɛrɛ kɔni ka bololafɛn nafamaw bɛɛ lajɛlen minɛ u la ni ka taa ni u ye an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni ye bisi min ni mini bisi min yɛrɛ kɔni lajɔ Niona village yɛrɛ kɔni fanfɛla ni ka o bisi kɔnɔmaw yɛrɛ kɔni ka bololafɛn nafamaw bɛɛ lajɛlen minɛ u la ni ka taa ni a ye o ma ni y'a yira k'a fɔ ko dusuma kasilen don kosɛbɛ ka d'a kan ko maa maramafɛntigi ninnu fɛn fɛn kun bɛ olu bolo u y'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ u la ni ka taa ni a ye wari de kɔni dɔw bɛ olu mada kɛ ni ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ma ko a laɲini don an ka lakana tigilamaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka an ka Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Initiative mondiale pour la criminalité transactionnelle organisée maaw yɛrɛ kɔni ye rapport da cari don tɛmɛnenw na rapport min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Sahel ale ni Afrique de l'Ouest yɛrɛ kɔni na banbaci wale maa minnu bɛ yen nɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o maa ninnu b'u ka wale jugu yɛrɛ kɔni financer ni wari min o wari tila bɛɛ bɛ bɔ bagan feere yɛrɛ de kɔnɔna na. Initiative mondiale maaw yɛrɛ kɔni ka rapport kɔnɔna na u bɛ banbaci wale jɛkulu 2 yɛrɛ de kɔni tɔgɔ fɔ minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka wale jugu ni yɛrɛ kɔni financer ni bagan feereli wariw ye o banbaci wale jɛkulu 2 ni yɛrɛ kɔni ye jɔn ye o de ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ni o ye G6 ye ale ni état islamique dans le Sahel ko ni banbaci wale jɛkulu 2 ni yɛrɛ de kɔni bɛ baganw feere walasa ka se ka u ka jatigɛ wale ni yɛrɛ kɔni financer ko misaliya la ko Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko ni banbaci wale jɛkulu ma ni yɛrɛ kɔni bɛ binkani walew kɛ ni ka ɲɛsin villagew ma k'u ka o binkani wale ni yɛrɛ kɔni senfɛ u b'o village maa ninnu ka baganw yɛrɛ kɔni suɲɛ n'u ye o bagan ninnu siɲɛ u bɛ taa bagan ninnu yɛrɛ kɔni feere Ghana ale ni Côte d'Ivoire nord yan fanfɛla de la Fleur Bergère ni ale ye dɔnniya ɲinina ye initiative jɛkulu in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ka kɔrɔfɔ la ko banbaci wale maaw ka o trafiki ko de bɛ kɛ sababu ye ni ka banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni financer u ka wale jugu ninnu kɔnɔna na ko banbaci wale maa ninnu u ka attaque ninnu yɛrɛ de kɔni senfɛ u bɛ bagan ninnu suɲɛ k'u mana na se ka bagan minnu yɛrɛ kɔni suɲɛ misaliya la Burkina Faso jamana kɔnɔna na u bɛ o bagan ninnu yɛrɛ kɔni ta ni ka t'u feere Ghana ale ni Côte d'Ivoire nord yan fanfɛla la ko wa ni yɔrɔ 2 ni yɛrɛ kɔni na bagan ninnu feereli ka teli kosɛbɛ ko wa banbaci wale maa ninnu u bɛ u kɔni feere sɔngɔ nɔgɔma yɛrɛ de kɔni na ko kuma dɔw yɛrɛ kɔni na banbaci wale maa ninnu u bɛ bagan ninnu falen kɛlɛkɛminɛnw de la k'a dɔw bɛ se ka kɛ moto walima carburant yɛrɛ de kɔni ye k'u ka teli ka o falenni ninnu kɛ Ghana jamana de kɔnɔna na ko o wale yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu fɛnɛ ni banbaci wale maa ninnu u bɛ teliya ni ka u ɲagami communauté maaw yɛrɛ kɔnɔna na ni dugu kofɔli ninnu kɔnɔna na ko bagan suɲɛni feereli yɛrɛ kɔni o bɛ kɛ sababu ye ni banbaci wale maa ninnu u bɛ se ka carburant moto fo ka taa se kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ma ko wa dɔw yɛrɛ kɔni na banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni mago bɛ se fɛnba minnu ma walasa k'u ka wale jugu
sababu kɛ k'u bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔrɔ nka walasa u ka se ka olu sɔrɔ u bɛ bagan sonyɛni yɛrɛ de kɔni feere walima u bɛ u falen ɲɔgɔn na ni trafiquing yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ni ka se hakɛya min yɛrɛ kɔni ma initiative mondiale ma u to hakɛw yɛrɛ kɔni fɔ nka o y'a yira k'a fɔ ko bagan baden yɛrɛ de kɔni sonyɛna ko wa o kɛra sababu ye ni bamaci walima ninnu sera ka miliyɔn baden yɛrɛ de kɔni minɛnen ka bila o poche kɔnɔna na ko bamaci walima ka nin wale jugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na maa minnu ye victime ye o la kosɛbɛ o ye bagan maralaw de ye ka d'a kan ko bamaci walima ninnu ka nin attaque nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye bagan maralaw ye olu de ka baganw bɛ sonyɛ sanga ani wagati ko u b'o sonyɛ bagan marala minnu yɛrɛ kɔni bolo a kɔlɔlɔ ka bon o maa ninnu fɛnɛ fanfɛla la kosɛbɛ wariko ta sira la initiative mondiale ma nin yɛrɛ kɔni u ye ɲininkali dɔw yɛrɛ kɔni tɛ kun bagan marala dɔ la Niger jamana kɔnɔna na o bagan marala yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ ka siran don n'a nataw la bagan marako ɲɛ Niger jamana kɔnɔna na o bagan marala yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko sanga ani wagati u bɛ binkani walew kɛ ni ka ɲɛsin bagan maralaw de ma ko ni bamaci wale maa ninnu ye bagan maralaw ye dɔrɔn k'u b'a fɔ ko bagan marala ninnu yɛrɛ kɔni Niger ka force de défense et de sécurité ma ka complices ye ko bamaci wale maa ninnu n'u kɔni ma bagan marala in faga u bɛ a ka baganw de sonyɛni ka taa n'u bɛɛ lajɛlen o bagan marala in ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman yɛrɛ kɔni jɛra bagan mara kɔ k'i sen bɔ a la pewu ko zonw y'a bɛɛ sonyɛ bamaci wale maa ninnu y'a bɛɛ sonyɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sanga ani wagati dɔ bɛ fara sogo sɔngɔ yɛrɛ de kɔni kan olu ka jamana kɔnɔna na ko o gɛlɛya ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na bagan marala caman yɛrɛ kɔni jɛra bagan mara kɔ ni ka boli ka t'u fara bamaci wale maa ninnu kan ko a bamaci wale jɛkulu maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu fɛnɛ bɛ nafaba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ bagan sonyɛni feereli wari nin yɛrɛ kɔni na o bamaci wale maa nin yɛrɛ kɔni ye jɔn ye o ye Boko Haram de ye ni ne ye bamaci wale jɛkulu ye minnu b'u ka walejugu kɛ Lac Tchad yɔrɔ yɛrɛ de kɔni na n'o yɛrɛ kofɔlen bɛ Nigeria nord-ouest yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni na initiative mondiale contre la criminalité transactionnelle organisée maaw yɛrɛ kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔnɔna na u ye nin de kɔni sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ bamaci wale maa ninnu u mana na attaquew kɛ u bɛ bagan minnu sonyɛ o kɔnɔna na ko bagan ninnu mana na sonyɛ u bɛ taa a feere o wari min fɛnɛ yɛrɛ kɔni mana na sɔrɔ k'u b'o wari in yɛrɛ de kɔni kɛ ne ka u ka walejugu ninnu caman yɛrɛ kɔni financer an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi araba tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2025 Niger ka kunnafoni sira maa dɔw ye laseli kɛ ko tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 28 san 2025 ko bamaci wale maaw olu kun nana attaque kɛ ne ka ɲɛsin Namaro localité maaw yɛrɛ kɔni ma ne yɛrɛ kofɔlen bɛ Niger ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko attaque in ko jaabi yɛrɛ de kɔni na Niger ka finitigilakaw olu fɛnɛ u cɛsiri bamaci wale maa ninnu kama wale min kɛra sababu ye ne ka bamaci wale maa caman bɔnɛ a nin na ko Namaro localité la Niger ka finitigiw ka bolofara dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ o kɛrɛfɛla la o finitigi bolofara ninnu yɛrɛ de kɔni ye kɛlɛkɛminɛnw ta ne ka wuli ka na bamaci wale maa ninnu jaabi teliya ale ni baarakɛko ɲuman kɔnɔna na ko wa o finitigi bolofara ninnu yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadonna kosɛbɛ Niger ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni fɛ ni o sanfɛ kɛlɛkɛminɛn ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ka dugumamɔgɔw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ ni mugujuguw cili ye bamaci wale maaw la dugumana la Niger ka ni kunnafoni sira maa in yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min tɛmɛna Niger ka finitigiw ale ni bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko Namaro localité maa fila yɛrɛ kɔni bɔnɛna a nin na k'o sababu kɛ balle perdue dɔ yɛrɛ kɔni min sera u ma kɛlɛ in kɔnɔna na Namaro chef de canton ni o ye Abdul Mumuni Mayiga Amani ye kabini kɛlɛ in yɛrɛ kɔni banna ale y'i senfa joona ne ka taa Niger ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ walasa k'u fo u ka cɛsiri ale n'u ka baarakɛko ɲuman na ni opération in senfɛ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Namaro autorité locale yɛrɛ kɔni o senfa fɛnɛ ni ka taa se maa fila minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na k'o sababu kɛ balle perdue la u senfa ni ka taa se olu ka somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma walasa k'u ka condoléance yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin olu ka denbayaw yɛrɛ kɔni ma Niger jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min kɔni ye Niger ka finitigilakaw ye olu fora kosɛbɛ Namaro localité sigibaa maaw yɛrɛ kɔni fɛ nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu de kɛ banbagatɔ fila ninnu ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye araba tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2025 Burkina Faso ka kɛnɛyako minisiri ni o ye Dr Robert Lucia Jean-Claude yɛrɛ kɔni ale ye point de presse dɔ kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na point de presse min yɛrɛ kɔni senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso jamana kɔnɔna na greffe de rein dɔw yɛrɛ kɔni kɛra yen nɔ min kɛra sebaya ye ko wa Burkina ka histoire bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye greffe de rein ka kɛ nin jamana kɔnɔna in yɛrɛ kɔnɔna na min ye sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko bana bɛ maa minnu yɛrɛ kɔnɔna Burkina Faso jamana kɔnɔna na o maa ninnu ka furakɛli ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Burkina Faso a
ale ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ o la ko wa o ko in kan ka fo kosɛbɛ ko centre hospitalier universitaire de Tangadogo o docteurw k'olu jukɔrɔmadonna Turki ka spécialiste dɔw yɛrɛ kɔni fɛ k'u kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma yɛrɛ kɔni o wale kɛra sababu ni Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kura kun kan ka don dɔ la o opération yɛrɛ kɔni sera ka kɛ sebaya ye ko wa ni kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na ni ɲɔgɔnna opération ka se ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko ni opération yɛrɛ dun tɛ opération nɔgɔmani opération don min ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ opération yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ ni ka banabaatɔ muso dɔ yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ de kɔni kun ma ɲi nɔ ka ale yɛrɛ kɔni bɔ ni ka a falen a filantɔɲɔgɔn kelen yɛrɛ kɔni na ko opération yɛrɛ kɔni kun ɲɛ ka misɛn ko nka Burkina Faso ka furakɛlikɛlaw ale ni Turki ka spécialiste ni yɛrɛ kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma n'u ka cɛsiri yɛrɛ kɔni na ko kɛra sababu ye n'u sera ka opération in kɛ kɛcogo ɲuman na min ye ko bana kun bɛ maa min yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko baasi foyi yɛrɛ kɔni tɛ ale la fɔlɔ Burkina Faso ka kɛnɛya ko ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Burkina ka médecins yɛrɛ kɔni kelen ni ka sebaya sɔrɔ ni opération yɛrɛ kɔni na k'o ye ɲɛtagaba ye Burkina Faso ka furakɛliko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko bana bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni na ko nin ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni olu ka banaw furakɛli la Burkina Faso jamana kɔnɔna na ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kan ni lacarili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma